Mungera. Ba. Diɲɛnatigɛ nɛgɛ foyi tɛ ne la bilen. Muna. Nin y'a su 5 de. Ne bɛ n da. Ne tɛ sunɔgɔ. Saya yɛrɛ de bɛ ka ne ɲini. Nka saya bannen don ka ne ta. I ɲɛ bɛ nin na wa? A bɛ min? Nin ye fiɲɛ kolon wulilen de. Nka a t'i to dɛ. Walasa I ka lafiya. Fo ni jiginna ji la. Ne tɛ se ji la o. Kama ka jigin. Hali ne kun ka sa. Hali ne kun man ka wolo. Ba. Ne t'a jɛ. Wai. Ne t'a jɛ la. Kojugu kɛla kɔni. N'ale bɛ ko ngoro de. A ja ka farin kojugu kɛtɔ. Nka bere ɲɛ kelen a bɛ yɔrɔ bila. Zaidu. A ma ye wa? Ayi, jɔn de tun bɛ yan? Mɔgɔ bɛ fugari ɲini. Segin I k'a ɲini tun. Baasi t'a la. O tuguni nin bɛ nin yɔrɔ in na yan. A dun kɛra cogo di? N b'a la ka wele di. K'e b'a la ka wele wa jɔn fɛ? Ne dun ɲɛ tɛ mɔgɔ la yan o. E ka mun de bɛ ne ka mɔgɔ wele ta la? I tɛ da fɔlɔ, I ka mun b'a la? Yafa n ma, ne de bagar'i ma. Kɔni fa tɛ ka wuli n ci la? Mun sɔrɔ? Ji. Cɛ mun de kɛra? Mun ye se yan nɔ? Bɔ fɔlɔ, bɔ. Mun ye se yan nɔ? Sabali. Kabini walaha tile ne b'a la ka wele. Fɛn min k'i wele dɛ, o kelen de bɛ ka ne yɛrɛ, o de bɛ ka ne wele. Nji, na, Ala, hali ne ka sa. Ka sa wa, hali an ka sa. Depuis ne sera, ne bɛ ka lafiya dɔɔni. Mais hali e ka ne faga, ni ne sara, ne bɛ sɔrɔ k'e faga. Ayi, Nji, an b'a kɛ cogo min na. I komi e ye ne kɔrɔ ye. I bɛ fara ta, I bɛ ne kunkolo ci. Ci. Ni ne ye faga, e bɛ ne faga cogo di sa? I b'a to ne fɔra k'i faga. Wala ne ta ka bɔ a la. Saya ka wusa ne ma ni nin. Min bɛ ka kɛ ne la, o tɛ ka kɛ la. Ne ni sunɔgɔ cɛ, bi y'a tile 5 ye.
ne tɛ sunɔgɔ ne ta ka ca n'o ye ne ta tiɲɛna ala kasi tɛ nin fura ye ala an ka saba ye saya ka wusa ni nin bɛɛ ye sabali i tɛ ɲɛmɔgɔdiya dabila i ka faga wa sabali i tɛ ne faga wa sabali sabali i ka faga sabali i ka faga sabali i tɛ ne faga sabali i tɛ faga ne ta tiɲɛna ne ta tiɲɛna ne ba ne mun kɛ ne ka sa n tɛ tiɲɛ fɛ wɔyi n bɛ nalen ne filɛ yafa ma a ye mun kɛ kala la sa e tɔgɔ ci dɛ kasi tɛ nin ko in ɲago ye bɔ i ka na k'i faga a bɛɛ bɛ ban bi an ka lafiya sabali bɔ i k'i ta dɔrɔn k'i faga sani ne kun ka bange hali ne kun ka sa ma mun ye n bila dugukolo kan hali ne kun ka sa sisan kɔni ne lafiyara e ci e ma sa de sabali fo ka taga dugukolo meleke ne tɛ bi walimuso kan bilen i kɛlɛ wa a fɔ an bɛɛ n bɛ nalen mun bɛ n bɛ na mun kɛra mun kɛlen de la e y'a faga ne bɛ yɛrɛ ɲininka mun kɛlen de la aw binna a kan awɔ kɛ subaga kɔni o ka fisa ni subaga kan fɔla ye n bɛ nalen i bɛ min a bɛ ka bɔ min de dɛ a bɛ min ne t'a dɔn ala kuma n bɛ na e bɛ min n bɛ ka na mun kɛra jɔ seli ma ne ye mun k'i la kana maga na dɛ ne jɛn'i ma e ɲɛ bɛɛ jɔlen bɛ ne bɛ se ma cogo di sabali ko dɔw ma mun kɛra jɔn ne seli ma jɔn ne i jɔ fɔlɔ sa jɔn ne seli ma jɔn sera ma cogo di jɔn ne seli ma a dabila i t'a kɛ dɔɔnin-dɔɔnin a dabila mun kɛra e ma ne bugɔ sisan nɔ e ma ne bugɔ sisan sabali mun kɛra e ma ne bugɔ n bɛ na sabali a filɛ yen fɛ n bɛ na kana bugɔ n bɛ na numunu yo ne bɔra numuso la ne fa ye numu ye ne ba ye numu ye ne bangena numuso la wa ne na fatu numuso la aw kana tulonŋɛ yiri la yiri ye fɛnba ye n'i tulonna numu la i tulonna yiri la i tulonna nɛgɛ la yɛlɛma de ye ɲɔ kɛ dɔlɔ ye
ni ngo kɛ min fɛn ye ne nana si fale yiri si la bi yiri ne nana si fale si la yiri nana si fale si la cɔ sini o tun ye ne ka ɲɔdun dan ye sini o tun ye ne ka ɲɛnamaya dan ye sini o tun ye ne ka fiɲɛminɛ dan ye sini o tun ye ne ka farikolotigiya dan ye yiri bɛ se ka san 500 kɛ ɲɛnamaya la nka ne tɛ san 500 fɛ bi tɛmɛlen kɔ san 60 farala ne si kan bi tɛmɛlen kɔ san 60 farala ne si kan ngo bi tɛmɛlen kɔ san 60 farala ne si kan n'o ye tiɲɛ ye yiri ka ja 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 sabali ci ni y'a cogo jumɛn na ma ye kabi dugu masaden jɛra an de b'an sen kan ten kɛrɛ fɛn dɔ bɛ k'an wele an tɛ fɛn min yɛrɛ bɔyɔrɔ dɔn cɛ n'i tɛ taa ne bɛ taa dɛ e bɛ ka yɛlɛ mun na i tɛ ka jan na e tɛ min kalama an ni kɔrɔ ka kɛlɛ bɛɛ de ye kelen ye n kɔrɔ ne nana yafa delili fɛ sabu ka d'a kan balimaya bɛ sisi nka a tɛ mɛnɛ kɛlɛ mɛnna cogo o cogo ne nana yafa delili fɛ i ka yafa ne ma balimaya la n'a kɛra cogo min n'i ta kun bɛ kɛ ten tɔ e kun bɛ taa kana to dugutigiya la maa bɛ kɔrɔ n'i fa ye i bɛ kɔrɔ n'i ba ye nka maa si tɛ kɔrɔ n'i kɔrɔ ye o siratigɛ la n nana yafa delili fɛ n bolo fila bɛ n kɔ ye. Bamusa makɔrɔba kan bɔra i da nin ni e ye miiri sɔrɔ ka taasi sɔrɔ ke e kan ka na yafa ɲini ne fɛ ke e nana yafa ɲini ne yafara bi ne yafara bi n su yafara n tile yafara wa ko tɛ n kɔnɔ wa ko t'a kɔ kɔmɔ kan kisi malo ma ni kɔrɔ ne ni ka diɲɛ i bɛ tile 40 de kɛ farikolo in na taga bila aw mɔgɔ jugu sugu ninnu aw de b'an sen kɔrɔ kɛ mɔgɔ caman sumayɛlɛma k'a sɔrɔ sumayɛlɛma kuma ma se an tile bajɛ nba ni tile ma fin somɔgɔw dun baasi foyi tɛ yen alhamdulilayi ne kun nana n ka jɛgɛ nɔfɛ wallahi fo ni yafara ma kabi bi dugu jɛ la ne ye jɔ fili ka dɛsɛ jɛgɛ den kelen ne m'a sɔrɔ ne dun y'a f'i ɲɛna ko ne mago bɛ jɛgɛ la ka taa sigi n ka to kɔrɔ su in na i ye tiɲɛ fɔ nka a bɛ n'a fɔ fɛn dɔ de tɛmɛna ba in na
n'o bɛ ka ba in muruti. Ne bɛ taa so fɔlɔ. N'i ye dɔ sɔrɔ wulada in na, I bɛ tɛmɛ n ka so fɛ. I b'a di yan nɔ. Baasi tɛ. Mun kɛra? Sabali. I t'a to n ka tiɲɛ dɔ f'i ye. Kabi e ni ne ye ɲɔgɔn dɔn, ne ma foyi sɔrɔ ni dusukasi ni tɔɔrɔ tɛ. Ne de kan k'a fɔ kabi e ni ne ɲɛ dara ɲɔgɔn kan ne ma hɛrɛ kisɛ kelen ɲɛ la. Taa I ka sira fɛ, an ka fara yɛrɛ de, an ka ɲɔgɔn haramuya. T'i ka ci la, an ka taa n ka ci la. Ahan, Awɔ. baasi tɛ. Ne bɛ na fɔlɔ. Nka I hakili to I ka kuma la. Nji. I bɛ taa min? Mun de kɛra dɛ? Kana n sigi I kɛrɛfɛ kanya 5 I tɛ ka n laminɛ. Nji a dun kɛra cogo di? E yɛrɛ ja wuli o ma mun b'e la? E ka mun de b'a la? Hey, n t'i ka bilakoroya la dɛ. Ne wa? E bɛ ne dɔn wa? E yɛrɛ ye jɔn ye dɛ? Nji, I t'a dɔn ne ye mɔgɔ min ye. Aw de jɛra ka ne faga. Fo ka taa dugukolo meleke. Aw cɛ 3 kelen kelen bɛɛ bɛ saya wele k'a dili k'a sɔn a tɛ na. Hakili la, e y'o dalilu kɛnɛkanda sɔrɔ sɔgɔmada in na dɛ. I y'i da k'i terikɛ sabali k'o ka gabakuru ci I kunkolo kan ko k'i faga o tɛ wa? Saya tɛ na. E taamatɔ sogo bɛ buru kelen kelen k'a ban tayi. Mi deli, yafa n ma. Muso ko, mɔgɔ faga, n b'a kasa ci aw nun na tɛ. Hajiɲɛ. Ne kelen de bɛ n ba bolo ka na kojugu kɛ na mi deli. Diɲɛ. ko bɛ dugu la dugu yɛrɛ bɛ ko la Zayidu 15 wililen no a deliko la tuguni ko Tongo Fanga deuxième partie ni k'o labɛn k'o di kanubaga bɛɛ lajɛlen ma aw bɛna sɔrɔ a ka YouTube, TikTok, Twitter ka taa se Facebook ma ani Instagram aw bɛna sɔrɔ ni réseau bɛɛ lajɛlen sanfɛla la ko musokɔrɔbanin ka sɔ bɛ ka daga fa a bɛ ka dɔ k'o ka fara kan film kura min fɛnɛ daminɛlen filɛ ko kɔmɔ a bɛna ni film in de sɔrɔ an ka chaîne YouTube sanfɛla la aw maa min bɛ fɛ aw ka publicité ka passer ni jaa ninnu kɔrɔ k'a bɛ fɛ k'an kɔkɔrɔma don an ka film bɔta bɛɛ lajɛlen la i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru coupe la 71 46 94 24 25
nasaraka la n'o de ye 71 46 94 25 ne tɛ ɲini dilan na bilen. mun de tɛmɛna e ni wulujugu cɛ? E kɔni t'a fɔ k'e taara faama ka marifa de ta. A kɔni tɛ faama kɛlɛli man di dɛ. Ni muso bɛnna ni cɛ bɛnna i ka marifa saraka ye. Sabula waati min an kun kan ka sigi nɛgɛ kɔrɔ kɛlɛ bina an ka dugu kan. A kana I ka se ka taa fɛ bolo la. maa si tɛ se masakɛ la. dogolikɛla hakili la k'a kunkolo ta fari fan dɔ. a tɔgɔ ye Asimi. cɛw mankan dɛ. Mère, je comprends rien. Quelle est la différence entre les noirs et les blancs? Ne b'a fait ne den choix de kafo. Et j'ai compris. On doit arrêter la colonisation. Ne ma bɔ i fa kɔfɛ ne m'i fa janfa. Wa ne t'a dogo i la. I denkɛ ye nka si t'a la. wa i tɛ min dɔn masakɛ tulo bɛ donni na hali a tɛmɛ. sabula n ye n ba ka tafe siri a la bi. yelen fiɲɛ foroko baration kanɛ. F'an ka muso de ka fini sɔrɔ mun bolo bɛ ji la. A y'o ko ɲɛɲini kosɛbɛ. An farafin bɛ se ku caman na. A dɔ ye nin ye. musokɔrɔba ka laɲini tun ye nin de ala kɔni ma sɔn k'an faga an jɔlen ma sen bi fo nin laɲini sabatira an bɛ ala fo k'a fɔ ala a ma ani ce kuma t'an da bi la famille 1 million d'abonnés o tun fɛ yen o ye hors de tuma dɔ k'a fɔ k'a b'a sɔn ka se yen nɔ sɔɔni dɔrɔn salut.